Folikan kɛrɛnkɛrɛnnen k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamako News TV sanfɛ. Aw bisimila an ka kunnafoni dumanw kɛnɛ kan min bɛ ka lase aw balimamuso ani aw denmuso porotunbagaw bɛɛ. Kunnafoni daminɛ na Mali kuruba cakɛlaw ka soba ni o ye fonction publique mɔgɔw ye u bɔra ka laseli kɛ ka yira k'a fɔ janvier kalo tile fɔlɔ nata in an 2026 min ye kuruba cakɛlaw 246 olu kan ka taa sɛnɛlafiɲɛbɔ la. Wa nin cakɛda in fana ye min ye gafe kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɔ min ye nin ma kofɔlenw o tɔgɔ bɛ gafe min na u kɔni y'a yira k'a fɔ nin baara in tɛ dɔwɛrɛ ye min ye maa minnu kan ka taa sɛnɛlafiɲɛbɔ la o baaraw bɛ se ka don ba la cogoya min na. U y'a yira k'a fɔ tɔgɔ ninnu bɔlen kɔfɛ ayiwa u ye kuru kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fana sigi maa minnu fana bolo ni fili bɛ u ka baaraw la walima u tɔgɔ ko walima min ye u si hakɛ ni fili bɛ o la olu filiw bɛ se ka latilen cogoya min na sɔnni ka se min ye nin waati kofɔlen in kɔni ma. Halisa n bɛ to ni kunnafoniyaw ye ka kɛ ni parti politique kɔrɔw olu ka tɔnw ci ni dɔw tun ye damakasili sɛbɛn don a kumaɲɔgɔnya kunkɔrɔw kɛra kunun tɛnɛndon juillet kalo tile 7 san 2025 Bamako tribunal cour 1 la a bɛ ye k'a fɔ kiiritigɛ in kɔni bɔra a ma ka bila juillet kalo tile 28 o de la ka sababuya kɛ jamana ɲɛmaaw ka avocat tun tɛ kɛnɛ kan olu yɛrɛ ye ko in to parti politique kɔrɔ maaw olu n'u ka lafasali jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana kuruba cakɛlaw ale ni kɛnɛrɛye maaw bɛ to ka ɲɔgɔnye min kɛ kalo o kalo min y'a tako 7nan ye a tako 7nan ale yɛrɛ kɛra kun tɛnɛndon juillet kalo tile 7 san 2025 a bɛ ye k'a fɔ ko ɲɔgɔnye in yɛrɛ ɲɛminɛnen kun don Mali ministre ɲɛmaa général de division Abdoulaye Mayiga kɔni y'a yira k'a fɔ hakilina falen ale bolila min kan o de ye fɛɛrɛ minnu bɛna sen kan yaasa min ni jamana kɔnɔdenw bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ u ka magoɲɛfɛnw la cogoya min na o de ye siratigɛ la sa u kɔni y'a yira k'a fɔ ko wasa dɔɔni o bɛ ka sɔrɔ baaraw talenw na u y'a yira k'a fɔ min bɛ sigikafɔ kɔni kɔnɔ halisa fɛɛrɛ dɔw olu sigilen bɛ ten kan yaasa min ni jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na min ye jamana ale yɛrɛ taabolo kɔnɔna jamana kuruba cakɛlaw ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw ayiwa olu ka bolodiɲɔgɔnmaw kɔni sigi ka kɛɲɛ ni min ye jɔnjɔn yɛlɛ ni ale lakurakurayalen bɛ an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ dagayɔrɔ la ni o ye filiba ye min ye tɛnɛ tɛmɛnen n'o bɛnna juillet kalo tile 7 ma san 2025 Mali kuranjɔrɔ fanga ɲɛmaa général d'armée Asimi Goïta ale ni min ye a ka cakɛɲɔgɔn caman ale ni min ye jamana ɲɛmaa caman ayiwa u farala ɲɔgɔn kan ka se ka an ka jɔnjɔnba ni o ye Mbɛrɛ Bɛrako ye k'ale sanayɛrɛ a bɛ ye k'a fɔ nin baara in a kun o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye kuruba ale yɛrɛ baarakɛbaw k'a daminɛ jamana ɲɛmaa la fo ka taa bila gouvernement bɛɛ lajɛlen la min ye faso kanu ka se ka a don olu la cogoya min na yaasa min ye jamana ale kanu u bɛ se ka don olu la cogoya min na. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye Burkina marabaajɛkulu bɔra ka hakilina dɔ ta k'a yira k'a fɔ Burkina marabolo n'o ye région ye ni tubabuw ka tɔgɔ de b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Furankita tɔgɔ bɛ fɛn fɛn la u bɛna tɔgɔ falen ka kɛ Burkinakaw yɛrɛw ka tɔgɔw ye tɔgɔ min ni Burkinakaw yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ ye a la u y'a yira k'a fɔ nin ko ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye Burkina olu ka seko ni dɔnko fo ka taa se Burkina kokɔrɔw ma ka se ka olu don ba la cogoya min na wa min ye nazaraw Farantikaw olu ka jagosa fanga u ye nɔ bila u bɛna o nɔ bɛɛ lajɛlen jɔsi ka bɔ yen ka yira k'a fɔ min ye marabolo fɛn o fɛn ye u ka yiriwaw u ka lakana ani u ka ɲɛtaasiraw olu bɛɛ lajɛlen baaraw bɛna kɛ Burkinakaw dama de fɛ. Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Poutine ale kɔni ye a ka minisiri dɔ gɛn ka bɔ minisiriya la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ sirabako koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Roman Starboy ye o tuma na sa min ye Vladimir Poutine a kɔni ye minisiri in gɛn ka bɔ minisiriya jɔyɔrɔ la tɛnɛndon juillet kalo tile 7 san 2025 nka a gɛnnen kɔ ka bɔ minisiriya jɔyɔrɔ la lɛri damadɔ a yira k'a fɔ min ye minisiri kɔni ko a y'a yɛrɛ faga o siratigɛ kɔni na sa u ye kuru kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi kuru kɛrɛnkɛrɛnnen min n'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ min ye sayako ye ka se k'a kun na a ɲɛɲɛ ka bɔ ɲɔgɔn na ni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sintimaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kumajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.